Sur l'aire de combat, l'atmosphère est marquée par la présence des disciples dont les gestes sont guidés par des valeurs ancestrales. Ici, les arbitres et les membres du jury ne se contentent pas de juger les coups portés, mais le font de manière traditionnelle. Aucun coup de soufflet ne résonne pour marquer une pause ou une fin de round. À la place, c'est le tamani, accroché à l'épaule du maître du rythme qui dicte le tempo du combat. Il y a aussi la lutte traditionnelle, une touche particulière. Baricha bala, on est en follow bamankelaw ye. Donc on a essayé ko fana kilanga nya ko balma ninga kasigu du kuna yasa ko mesera ya tromna sécurité konna la. Cet art martial, né de l'ingéniosité des jeunes de Calaban, est un mélange harmonieux de techniques de combat provenant des différentes ethnies du Mali, rehaussé par des emprunts au kickboxing et d'autres arts de combat modernes. En langue locale, les pas, les cris et les mouvements de combat s'enchaînent sous l'œil attentif du public qui retrouve dans ces compétitions une connexion forte à l'héritage culturel. Denmisɛnninya la hali u bɛ min fɔ yan'u ka kɛlɛ daminɛ u b'a kɛ ta ko ɲɔgɔndan i jɔnna n'a ye parce que denmisɛnninya la an tun b'a kɛ ɲɔgɔn na i bɛ fɛn da i b'a fɔ ko tokalama ye n tɛgɛ jigin tokalama ye dɔ b'a paro ni min y'a paro kɔrɔ ko o ye kɛlɛtigi ye donc min fana bɛ fɛ ka fara kɛlɛ kan o fana bɛ filanan paro donc a b'aw kɛ ɲɔgɔn kan donc ne bolo nin ye hakilina de min bɛ an ka yɛrɛ ta sinsin. C'est ça même. I n'a fɔ jɛman na n'i ye jɛman ye minnu ka guloki ɲa yɔrɔ min na olu bɛ bolo ɲɔgɔndan de kɛ n'i ye nɛrɛmuguma ye minnu ka guloki ɲana olu bɛ sen ni bolo o ɲɔgɔndan de kɛ donc n'i ye sogola bɔgɔlan couleur ye minnu ka fini kamankun na donc olu bɛ sɛntanijɛ de kɛ donc o kɔrɔ k'a fɔ k'olu bɛ se ninnu bɛɛ la u bɛ se bolo la u bɛ se sen ni bolo la donc se sɛn t'a la quoi niveau ko de don hakɛ ko de don. L'initiative est portée par certains jeunes. Pour la promotion de cet art local, ils ont besoin de soutien, notamment pour le matériel de combat. Denmisɛnnin minnu don an bɛ dɛmɛ kan ka k'u ye ala ko tiɲɛ u mago bɛ dɛmɛ na wa u ka tagabolo in ka ɲi an b'a ɲini faamaw fɛ n'u y'an ka image ye u ka dɛmɛ kɛ denmisɛnnin ninnu ma ɲinisafɛn in bɛ se ka taa ɲɛ u mago bɛ baarakɛminɛ dɔw la u fana ka se ka dɛmɛ ni baarakɛminɛ ninnu ye. Yɛrɛta bɛ kɛ domaine bɛɛ de la donc nin ye faranga dɔ de ye min b'an ka yɛrɛta sinsin an man ka nin bila bolo kɔfɛ an ka nin ta ba la k'a fara an ka yɛrɛta fɛɛrɛw kan. Cette symbiose entre tradition et modernité donne au Kélé Ferré une saveur particulière, une identité propre qui résonne bien au-delà des limites de Calaban. Ce concours marque une nouvelle étape dans la renaissance des arts martiaux traditionnels au Mali, un retour aux sources dans un monde où modernité et tradition s'y rencontrent avec respect.